benaka kan londo Abu Jahal ale ba nyam wala ali lahmi be adu muselma to kesa bu no be Abu Sufyan ka ben de do no tara ben do ka fole ala sara be ko ko ne kira be ko ka tasra ko ne adu ko ka be man ko ne ka ko me bi ka o teje ka ko ala de kele ko bul bul ti je ko mana ko ka fere ni ala kira ko do na ko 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 sisan na ma ke ko ko no kira am men na ya ko na ko ka ayo re nabi ko la ala ko na ya ke masale am jahan de je ada to ko re le ko de Abu Hakim c'est ko no fa wele ke mais kuma ma ala do ko ko sa fara ko Abu Jahan parce que ko na de ka ala do te akimi ma fi an ko no ni ma ko ala ko wele ma no ko no de Abu Hakim ko no fa nga aka ala do ma ya ko so ala ka ala Abu Jahan bal Abu Hakim tale Abu Jahan na ko ko la ko alay ala ka sa ko me ama so ma ko ala ka sa ko o mana ka ti ko ko no fa ko no fa ko mana fe ni don ala ko ayde ako Muhammad bi ka ko ma to mina akadi mo yi to mina mo ba fe to mina ako ni ala ka da ka ro ay ta ma so ay kana ma ka ko fe ale ko pakara ke na me so so ay na ko ni ko mana fe shitana yi re to ko ba ni do ka ko ba ale de tara fo sa ko ni bulo ko ka na so ko ba ko do wa so ko ko bana ko so ko ba te ko ma ko na duna so ko na ma duna so ko ba kana ka fa ke ko kristo ni de ma ko na pa ni ko wa do la ka ni so na mo ana ko shi so ni ke shetana ni ko mana ko so la ka ni da ma ba ne sa ko ni ko ha ni na ma le fe ko te do do de makanta be ka funigani flafa kanila be makanta kanila be kabilo kanila kubala ko jara ko sibila ko sangarla ko kilila ko sari kabila jamu from kabilo kanila be ko mi kabila bay kurishu be hashimu be wani umeya be wani kamima be wani nadri be dun be be kanila be ko be ma utmo ko makanta kabila be ka funigani flafa sidana de ni hakile ko funigani flafa ko kata beka jeka kira ko fe afa do lu ya fa kira diri be ni kira so mo ko kira diri be ma kabila be ma ko be kira ni sara mo be ko la ke ni mo shina ay hakila ye bena na ke ka kuma je na ka kuma je ube o ka sa ude so la sa sa ka ala ka so la ko ada re be o bila wati di rumah kabe fajri kene maji pro wati abe wati muka ala fa ay wati kama baba kala buwa mo wone lote ifaso mo na ma kini fa ne bo ne ala de ima bo ma ala kala mo sina ni fitini ay sina ni ta parce sina ni la mo ala kala kari ya mi dona botola iwaya ko pa na so kele lu ka dalne mo ka kabila shine shi kele lu ka dalne kra ka so dalne teo ala kuma sana ka ayat ni sura yasin ko ala ko na wa ja'alna min bayni aydihim sunnan wa min khalfihim sunnan wa shay'an qawla kra ni kele do benye tira kira pernah yang udah muncul dua kali be sorti bawa ni awal sini dulu mau pelajari kurang nafsu itu kira boleh kurang mana kira boleh kalau punya apa nyai oh kini nak kalau suruh dah vaksin ni dalamnya aku anak wahai kali dah aku anak awal orang kalau aku kira di kurang malam pas pakai ini kira udah donc me no ko ko sere yo on so do be ni su ko na to su no ko bi su no ko fa na san si fos ko le da ko no so be ala no way bi do che do ko
ye mo wala wale bay ya le de sara ala kira ko nasra kana ni ala kira yi o tuma fe agiriya sam hake bo ta maka ko ni suraka ta ni kira yi awo suraka ta na aso ay kira yi mi ke agirna kada kira ka orang tak be ala ko kurma ni se la ka kesa ni siraka ci ma o tuma ni ma ay bashi orang tak ko ya aso se ban ka do kak amata ajina ayat jina kan ni tramaso kana kira ka kulo ya ayai ale ba ka ci don ko kana se kurma abe ba kulo ni ka ko wala ay dama ka shawa aku kirama aku ale dara kirama ale di mana yang ada kirama wa ale tina kirama ko de kiraka ka ala wile ni bro ale da mo no kira ale ra ka kirama ale be kira de me ala ko kirama lai ko ala bro ya kirama de so ka kana sira ko aku bo ya asina kira kana rompe asina ni prosi la ko mana kaya ko ala ya ala de makere ko sarakana ala kaya ma ko aso ma ko ya ta kala tugra ali fana ko ma ata ala ka ko sallallahu alaihi wasallam donc là udum Allah subhanahu wa ta'ala aye ala ka sallallahu alaihi wasallam tilam do ma ko la ni ko de ko sonko ala ko Ibrahima kono la ma kala ko la wa ceni kala ko na kala ma ko yen ni ke ala kala sallallahu alaihi wasallam Ibrahima kono de parce que ara ko yero dama ma ka Ismaila kono de mo ma na ceni kala ko la wa ma kala ko kono ko la woni sono ko la wa mo ko la musma ka to Allah subhanahu wa ta'ala ka sira ko na wal qadmana ala musa wa haruna ako cena ne Allah subhanahu wa ta'ala ne ko ne dana ya nabi na Musa ka ali nabi la ana abala mate haruna ne ala ya udama ya dre na walakina huma wa qawmuhuma min al-qalbi al-azim akma dana ya me ko de nabi ma ya isa ala ya Musa ka nabi makira ka ta nabi ma ala fana ye abala mate fana ni ko ye ataba ye harun ala ya fana ka nabi ma ka fara Musa ka wala donc aben ko yala nala so o to na fe aben ko yala Allah subhanahu wa ta'ala ko ay la kere na ako o kere ni ko fata wa najaynahuma wa qawmahuma min al-karbi al-azim ako ala Ibrahim ako be Musa ana balma ke Haruna ko ala ko kana ala ko kana o to na fe ko balo mi ko de Firauna ka balawe do de Firauna ka nyakata ye do de jila toli ni Firauna ko ge ka ke mer ko shika ni maji kala fala ye Allah subhanahu wa ta'ala fala ni Musa kishindo ana ka jamakulu na ana pale mage wa nasalnahum fakanuhum abina apale Allah subhanahu wa ta'ala ye Musa de me ana pale mage ana ka jamakulu akokanuhum ghalibina olo de grâce pa we ni to na apale ala dilike Musa na apale magama kitabula moye Taurat mustabina kitabu minna be halala ne haram wala ka wajona na apale ala ufla kanaza kabla siraga me yesro kilele no ala katine cheche sirae na Musa ana Haruna ka lamana moye umma ala o to interesse na salamun ala Musa
mana nani Ilyasu ikalo aga jama pluma aku yalma au tisra ala nyawa ninga Allah subhanahu wa ta'ala kena upatuni dagawa atisra ala ka polison daga atisra ala ninga makubanu atisra ala kan musoni daga sa kut manafe au be munini ala ko ala atisra ala minya da wa ala min bekla ka ni mene atisra ala yi kut manafe Ilyasa de ni ko Ilyasa fana ala ko ye chide do fana nam tadikuna balani akwabe ka bala wele watazaruna ahsan khaliqina botmana fadaka muna dabawla soherema chema aga ko fili amofe botmana fe tadikuna bala alede kunyo ko boli ko ukume boli min so ko de kunyo ko bala ko ma de boli ko ala ko ka ala do boli kunya anyela nani ko boli anyela kile mo ni tara ala wele wala ni ka hamni ni tara akaba di ka hamni fo ko yana kona o ni ta fu mo ka nyara flene se ka nyara flene shija mo ka nyara flene o to na fe mo ko bala ga ga ba ko ma ka se ko la ba nyara be na ka mo o to na fe o wole ko nya ko da ko bala o to na fe o bala ene Ilyasa de la Rafa, awal referensi dana beli, hanya dana nikah, untuk menafe, ada ala ki, ala minyak eka, kemudian ala minyak kulit muda, untuk menafe, ada tubuh ala yang lebih ala minyak sulit kita, jadi sama dapat untuk menafe, ala yang betul katanya sih, kulit betul, apa sama desa, kulit betul juga apa, kulit juga kasih alam, nah Ilyasa Isra mi fo jom sura ka to Isra ma ako jom bani ko taala bulu ti tasmaya fiu na ako ne ala ko fo juman ko Ilyasa ka lawana mo ye nga kala di kampane lawana mo ye na ako ala ka ko majana ka kishi ako be Ilyasa sumuka wa Ilyasika wa ali Ilyasina ni do ko al-ani Muhammad ko ala ka musuh ko di fain karata Ilyasina ni apa kita salam mina sa'adatu wa salamat ala Ilyasina wa huwa al-sunni ni yang kalau an Ilyasina ni yang lagi ko de ko Ibrahim Idrisa nabi la Idrisa ko ya ko ya Ilyasina ni ko mana fe ko Kania kala ko Yasin, nia kala ko ala ale Yasin, ko nia kala ko ala Mustafa Solo. Maka disibuka arpana nasro. Na apa ben kue na abona ala dengan manggil saran saratola. Na innahu min ibadina ila
yani ala ka ɲɛna ale ma ka bɔ ale kɔrɔ kɛra min kɛ ala fana ko i bɛ bɔ ka sɔrɔ ma di o fana tɛ ni dɔ y'a kɛ kiraw ka taabolo ye kira bɛ ka kan kɛlɛ ani ɲɔgɔn ka kan kɛlɛ o tɛ siran o de kosɔn musa kira y'a dira ma min kɛ a ye tasuma nɛnɛ ye min kɛ o tuma na fɛ a y'i kɔli a bɛ ka kule ala ko kana kule dɛ a ko mɔgɔ tɛ kule ni ala fana ma na ni kɔrɔ ye cidenw tɛ kule a ko cidenw ni jagɛlɛnw ye ayiwa o tuma na fɛ musa a bɔra k'a sɔrɔ a ma kɛnɛ ala ka di o tuma na fɛ a taara ka taa don kurun dɔ kɔnɔ kurun min dɔ ni kurun ninnu olu de u bɛ baara kɛ sara la olu de olu mɔgɔw ka sara a b'u bila kɔrɔ wala o kɔnɔ a donna kurun dɔ kɔnɔ na ayiwa o tuma na fɛ a bɛna fɔ ni cɛnnikɛla n'a donna kurun in kɔnɔ kurun bɛ ban n'a sera ba cɛmancɛ la a bɛ ban e kɔni ka siyɛnni kɛ ka don a kɔnɔ walima i ka kurun dɔ kɛ ka don kurun in kɔnɔ n'a sera ba cɛmancɛ la a bɛ o tuma kurun fana taara se ba cɛmancɛ la kurun taalen jɔ kurun wulila o kɔni kɔni tigɛ mansa a ko cɛnnikɛla dɔ bɛ mun kɛ kurun kɔnɔ dɛ o tuma na fɛ an k'a ɲɛɲini o tuma o ye kalan fili ni kalan dira maa min kan